amunu ye sherifula jabarani so sugandi ni wati ka kɛ aw hakili dabɔyɔrɔ ani aw kunnafoniyɔrɔ ye aw bisimila sariya bulon kɔnɔna na sariya bulon ale ye jamukan ye min bɛ tali kɛ an ka sariya baarabagaw la k'a daminɛ polisiw ma gendarmew ka se an ka kiiri tigɛlamɔgɔw ma n'o ye an ka juges ye fo ka taa bila an ka auxiliaire de justice ma n'o ye UCO ye ka taa bila notaire la o la bi ni an ka maa welelen bɛ ɲɔgɔn fɛ ni ale Ibrahima Soma Keita ye ni ale ye 3e arrondissement au commissaire principal et commissaire divisionnaire de police Ibrahima Soma Keita ale bi an bolokɔrɔ bi walasa ka se ka jɛmukan min ɲɛfɔ an ɲɛna bi hakilina o tɛ dɔwɛrɛ a bɛ fɔ min ma ko garde à vue ni o ye lasagoli min bɛ kɛ polisiw ka bolo kan walima gendarme ka bolo kan a thème o y'o ye la responsabilité de la police dans la garde à vue au Mali bisigi a b'o de kan o la nin ko in tɛ bila dawari kɔnɔ an ka maa weleli a bɛ an bolokɔrɔ Ibrahima Soma Keita, commissaire de police du 3e arrondissement de Bamako, ale bɛ an bolokɔrɔ. Voilà, monsieur Keita, an b'a fɛ k'a dɔn lasagoli min ni o bɛ wele ko garde à vue, ale yɛrɛ a kun ye jumɛn ye, kungelena jumɛn b'a la, ani laɲini jumɛn bɛ a kɔnɔ. Ok, an bɛ serifula mɔgɔw fo wulada in na, an bɛ mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen bɛ serifula tele la bi bi in na, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo nin waleya nin na. mun ye garde à vue hukumu kɔnɔna ye kun b'a la ani a bɛ dabɔ mun kama n'o ye but ani objectif ye d'abord but kama n'o ye a kun ye jumɛn ye garde à vue dabɔlen don ka se ka maa min bɛ yen ni sɛgɛsɛgɛli b'a nɔ la ko dɔ waleya jugu dɔ kɛli hukumu kɔnɔna la ka se ka tigilamɔgɔ k'a bila an bolokɔrɔ ka se ka baaraw ka se ka taa ɲɛfɛ cogo min na o ye biti ye mais mun ye objectif ye n'o ye a bɛ dabɔ mun kama ye basi wɛrɛ t'a la o ni garde à vue bɛ kɛ maa min kama maa min bɛ dabɔ ni enquête dalen don a kun nɔ la ni indice n'a bɛ fɔ o ma ko indice n'o ye k'a fɔ jateminɛ dɔw sɔrɔla a nɔ la walijugu mun kɛra o hukumu kɔnɔna la o enquête kɔnɔna la donc a tigilamɔgɔ a bɛ minɛ ka bila an bolokɔrɔ ka se ka baaraw ka se ka taa ɲɛfɛ cogo min na o kumana fɛ a bɛ dabɔ o kama fɔlɔ ka se ka baaraw ka se ka nɔgɔya an bolo cogo min na ka da ka maa min b'i kɛrɛfɛ ne y'a tɔgɔ jumɛn garde à vue o yɔrɔ de k'a bila i bolokɔrɔ i ɲɛ b'a la cogo min na donc n'a tigilamɔgɔ b'o hukumu kɔnɔna la a b'a to n'an mago b'a la enquête kɔnɔna la an bɛ se ka s'a ma waati teliya nɔgɔya la ka se ka enquête ka taa ɲɛfɛ mais n'i y'a bila ka taa yɔrɔ la a bɛ se kɛ ni mago b'a la waati min i t'a sɔrɔ donc an b'o waleya ninnu a bɛ dabɔ olu kama mais basi wɛrɛ t'a ye ka da kan waleya mun don a dabɔlen don ka se ka baaraw ka teliya k'a nɔgɔya sariya fana ye hakɛ dɔ waati dɔ d'a ma kɔnɔna la pour éviter que a kana kɛ ni dansago ye donc garde à vue ye fɛn min ye Mali sariyaso bɛɛ sariya sɛbɛn bɛɛ y'a sɛgɛsɛgɛ ka se k'a fɛrɛfɛrɛ n'o ye k'a fɔ k'a réglementer pour éviter que maa mun bilalen bɛ k'a bila bolo ka priver a ka liberté la a kana se ka kɛ dansago ye a tigilamɔgɔ fan fɛ. donc nin ye min bɛ wele ko garde à vue ni lasagoli de don nin ye a kun yɛrɛ ye a objectif ye ninnu ye mais sisan an b'a fɛ k'a dɔn o baara in kɔnɔna na fanga jumɛn kalifalen don polisiw la walasa garde à vue ale ka se ka kɛ adamaden ka hakɛ lakana kɔnɔna na. donc fanga min kalifalen bɛ polisiw la fɔlɔ d'abord n'o ye an ye OPJ de ye n'o bɛ fɔ o ma ko officier de police judiciaire fanga min kalifalen bɛ an na o ye baaraw enquête meneli ye o enquête kɔnɔna la sariya ye prérogative dɔ d'a ma n'o ye waleya dɔw ka se k'o kalifa an na an bɛ se ka mun kɛ baara ka se ka taa ɲɛfɛ mais n'i y'a jateminɛ a fanga in a bɛɛ bɛ kɛ ni fanga sariya tigilamɔgɔ n'o ye juge ye procureur de la république o ka hukumu kɔnɔna ye donc an bɛ maa min b'an bolokɔrɔ a tigilamɔgɔ an yamaruyalen don k'a minɛ k'a bila an bolokɔrɔ ka se n'a bɛ fɔ o ma ko garde à vue k'a bila an bolokɔrɔ ka se ka sɛgɛsɛgɛliw b'o la kan ka jateminɛw b'o la kan ka wuli ka se mɔgɔw ma mɔgɔ minnu bɛ yen n'a sɔrɔ olu ka kunnafoni di bɛ se ka baara in taa ɲɛfɛ cogo min na ka wuli ka se o ma ka hali mun ye a bɛ fɔ o ma ko experts ka se ka sɛbɛnni kɛ ka se ka s'u ma bon nin ko in kɛra an b'a fɛ i ka expertise kɛ ka nin ko nin ka an dɛmɛ ka fɛrɛfɛrɛ k'a bila waleya donc o fanga bɛɛ b'an bolo fɛn o fɛn kɔni ye sariya ni enquête a bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo o cogo sariya ye fanga bɛɛ di an ma o kɔnɔna la an ka baaraw kɛ mais ani procureur de la république an n'o b'a baara bɛɛ ɲɔgɔn bolo maa kelen ko tɛ. d'accord monsieur le commissaire de police sisan hali ka don a laɲini ninnu kɔnɔna na ni o ye objectif ye garde à vue kɔnɔ sisan est ce que hakilina t'a la min yɛrɛ ka ɲi garde ma mɔgɔ min minɛna min interpellé la aw fɛ est ce que ale yɛrɛ ka hɛrɛ t'a la i n'a fɔ misalila
dɔ minɛlen suɲɛni ko la walima mɔgɔ faga ko la ni a ma garder aw fɛ est ce que a yɛrɛ ka lakana yɛrɛ sigida la est ce que gɛlɛya t'a la a suntura gɛlɛya kɔni b'o la ka n'i y'a jateminɛ waati dɔ a bɛ kɛ waati dɔw la mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen maa gardien dɔw bɛ yen u de bɛ boli ka ɲɛsin polisiw ma n'i ko kɛ to ka boli ka t'i ɲɛsin i bɛ tɔɔrɔ yɔrɔ min na kɔni ka ɲɛsin o ma ça veut dire mun b'i kɔ ka jugu n'i bɛ taa yɔrɔ min na kɔni ye n'i y'a jateminɛ jama bɛ zon kɛ tuma dɔw la kokolonkɛlaw jama b'u gɛn tuma dɔw la u bɛ boli dɔw yɛrɛ b'a fɔ a ye taa n ye polisiw la donc n'i y'u to k'o fɔ kɔni u b'a dɔn k'a fɔ n'u taara u bɛ garder yen nɔ mun b'u ɲɛ u b'o dɔn mais mun b'u kɔ fana u b'a dɔn o fana ka jugu de donc n'i y'a jateminɛ a bɛ mun yɛrɛ kokolonkɛla tuma dɔw la a b'a yɛrɛ la a lakana n'i ye a jateminɛ an ka sirabakan kasara par exemple accident dɔw bɛ kɛ tuma dɔw la mɔgɔ dɔw bɛ u bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔw bununi la bon n'a tigɛ mɔgɔ minɛ ka bila an bolokɔrɔ dɔɔni c'est à dire ɲakili dɔɔni don ka se ka n'a hakili fara ɲɔgɔn kan dɔɔni mais a bɛɛ tɛ bɔ tɔɔrɔ kama a bɛ kɛ ka n'a hakili fara ɲɔgɔn kan pour éviter que c'est à dire maa min a kɛra sababu ye ka mɔgɔ min bunani la nin ye a kana se ka to ka kɛ a kɛ bila kɔnɔ k'a fɔ a ma ɲakili k'a la et que a ka se ka gɛlɛya wɛrɛ s'a ma a ka adamadenya kɔnɔ mun ye kunkolo ko ta fan ninnu ye donc a bɛ dabɔ olu kama mais mun ye kojugukɛlaw yɛrɛ fana n'o ye zon ni a ɲɔgɔnnaw ye ni jama b'u kɔ k'u boli an y'a ye k'a fɔ zon caman bɛ minɛ u bɛ bɔgɔ k'u faga dɔw yɛrɛ bɛ dɔw jeni yɛrɛ o kɛra waati la o waatiw ma janya Mali kɔnɔ fɔlɔ yan nɔ donc mais n'u taara an fɛ yen nɔ sariya t'an yamaruya k'u bɔgɔ sariya t'an yamaruya an ka fɛn s'u ma n'o ye torture ye k'o k'u la a bɛ an yamaruya dɔrɔn u ye fɛn mun kɛ an ka sɛgɛsɛgɛli ko o nɔ la o la ka papier k'a la k'a d'a ta di juge ma ani mun ka kan juge b'o o di a ma n'o ye kaso ta sira ye ou encore a bɛ se ka kɛ bilasirali ta fan ye donc a ka ɲi u ma waati yɔrɔ la ka d'a kan tɔɔrɔ caman bɛ sɔrɔ o kɔnɔna la n'u ma se an ma ka se ka u lasago an ka niveau la. D'accord. Monsieur le commissaire, o baara in kɔnɔna na est ce que hakɛw tɛ a tigi fana bolo ni mɔgɔ minɛna hakɛ jumɛn bɛ a bolo ni o hakɛ ninnu o yɛrɛ dira a ma o tɛ se ka bɔsi a la cogo si i bɛ se k'i da don o la ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna. O hakɛw ninnu o ye an ka sariya sɛbɛnw bɛɛ di dɔ fɔ o la ni y'an ka constitution du 25 février jateminɛ a ka article n'o y'a sigi sɛbɛnden 9 ye u b'a jira k'a fɔ maninfin si i man ka ɲaki n'o ye ka inculper ka sanction k'i la i man ka minɛ i man ka poursuivi fɛn minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ sariya ma a kɔn wa a man ka kɛ fɛn ye fɛn minnu bɛ yen ni sariya sɛbɛn dɔ ma a kɔn ka kɔn a fɛnw kɛlen ye a wala kɛlen ye donc ça veut dire que hadamaden ka hakɛ a bɛɛ lakana a niveau bɛɛ la n'o ye la déclaration universelle des droits de l'homme o fana o b'a ka sɛbɛn kɔnɔ o fana b'a jira k'a fɔ hadamaden ni c'est sacré foyi man ka se a ma donc droit b'a bolo droit mun n'o bɛ préserver an yɛrɛ ka code de procédure pénale la n'o ye an yɛrɛ ka baarakɛminɛ ye la loi numéro 01080 du 20 août 2001 o b'a jira a ka sɛbɛn kɔnɔna na n'o ye article 76 kɔnɔna ye a b'a jira k'a fɔ maninfin fɛn o fɛn ni i minɛna ka i lasago fanga tigilamɔgɔ fɛ enquête cadre kɔnɔna la droit b'i bolo droit mun n'o kan ka ɲɛfɔ i ɲɛna k'a dɔn k'a fɔ nin y'i ka droit ye i ni nin ka kan o droit dɔ ye k'a yira tigilamɔgɔ la kun min na a minɛna fɔlɔ ɲagili min bɛ ka nɔ la n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ n bɛ ka fɛn mun reprocher karisa i ye nin fɛn in kɛ ni sonyɛni don k'a fɔ i ye sonyɛni kɛ sonyɛni a tɛ bɛn Mali sariya la o tuma i ni ɲagili ka kan i bɛ minɛ o kama n'i y'a sɔrɔ i ye mɔgɔ faga k'a fɔ i man ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ si faga i ye fagali mun kɛ nin o tuma o tɛ bɛn sariya la i bɛ ɲagili o kama donc a kun ye mun ye k'a fɔ a ɲɛna fɔlɔ k'a yira la fana i bɛ minɛ fana mais i ye hadamaden de ye i ye mun kɛ a man ɲi d'accord sariya bɛ o hakɛ d'i ma o la i ni mun ka kan mais i ye hadamaden de ye donc droit b'i bolo fana o droit dɔ ye n'i man kɛnɛ ka taa n'i ye dɔgɔtɔrɔso la i ka kɛnɛ i ka furakɛ ou bien n'i yɛrɛ ɲɛna dɔgɔtɔrɔ ye maa min ye ka taa i présenté o la o ka i ka furakɛ i ka minɛli kɔnɔna la fana n'o ye enquête kɔnɔna ye ani procès kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ni a ka di i ye fana droit b'i bolo avocat ka avocat ta avocat min bɛna i dɛmɛ ka i ka nin kiiri nin k'a daminɛ fo ka taa laban donc n'o ye droit à l'assistance à un avocat par un avocat o hakɛ ninnu bɛɛ a bɛ ɲɛfɔ i na an wajibiyalen k'o ɲɛfɔ i na k'a fɔ i ka droit de don wa a n'i ka kan fana donc baara kɔnɔna la que ce soit au niveau de la police au niveau de la gendarmerie au niveau du procureur ou bien au niveau de la justice de façon générale a niveau bɛɛ la ni hakɛ nin b'i bolo a bɛɛ la donc fo ka taa se i ka ɲagili kɛ waati ma. D'accord. Monsieur le commissaire, o kɔfɛ sisan n'i ye jamana sariya suma ta k'a lajɛ n'a bɛ f'o ma constitution ale b'a fɔ article 10 n'o ye a sariya sen 10 ye ko mɔgɔ si man ka minɛ ka bila yɔrɔ la polisiw ka bolo kan walima gendarme ka bolo kan lasago kɔnɔna na min kan ka tɛmɛ tile 2 kan 48 heures ko a bɛ se ka tɛmɛ o kan n'a fɔra kɛra ni procureur ka yamaruya ye a bɛ fɔ ko un magistrat de l'ordre judiciaire mais an y'o kɛ procureur ye ɔ
donc o y'a diyanema ye tile 3 mais est ce que o waleya ala sabatelen do Mali kɔnɔ wa ala sabatelen do mais da do rona ko fɛsɛfɛsɛ dɔɔni fɔlɔ mun ye garde à vue yɛrɛ d'abord maa bɛɛ ni garde à vue tɛ se ka taa maa bɛɛ contrôle la quel qu'en soit waleya mun kɛra n'i y'a jɛ denmisɛnnin fitinin maa mun si ma tɛmɛ san 13 kan a mana ko kɛ cogo o cogo sera yira k'a fɔ maa do o âge b'a la o ye a tɛ se k'a yira a permet a k'a dɔn k'a fɔ nin ye juguman ye nin tɛ juguman ye donc a bɛ waleya min kɛ a bɛ fɔ ko il n'a pas la maîtrise de contrôle de sa personne donc o hukumu kɔnɔ la sera tɛ ɲagili foyi bila k'ale makɔnɔ la san 13 mais k'a daminɛ san 13 la fo ka taa se san 18 fana ma n'o ye denmisɛnnin catégorie filanan fana ye o hukumu olu fana na sera bɛ ɲagili d'u ma mais a bɛ jɔ k'a fɔ denmisɛnninw don u bɛ waleya min kɛ o kɔnɔna na waleya jugu don u b'a dɔn k'a fɔ juguman don mais u ka mentalité faculté ta ye u permet u ka waleya k'a contour bɛɛ cerner o kama sariya bɛ ɲagili min fɛn d'u ma fana o ɲagili fana a bɛ kɛ ni hakɛ fana ye ka bɛn u ka dɔnni hakɛ ma donc k'a daminɛ san 18 ma sa o ye majorité pénale ye i ye baluyalen o la sariya sɛbɛnw ka taabolo la i bɛ ko min k'o la a bɛ dɔn k'a fɔ o tuma i bɛ se k'a dɔn i kini ni ɲuman dɔn n'an b'a fɔ bamanankan na i kini ni ɲuman dɔn i bɛ waleya mun kɛ k'a dɔn nin ka ɲi nin man ɲi k'o bɔ ɲɔgɔn na donc n'i ye denmisɛnninw ta jateminɛ n'o ye d'abord les de 0 à 13 ans il n'y a pas de garde à vue o mana fɛn o fɛn kɛ garde à vue tout ça ko la c'est pas a tɛ se ka kɛ niveau si la maintenant de 14 ans jusqu'à 18 ans n'olu majorité pénale ye olu bɛ se ka garde à vue bɛ se ka taa contrôle la garde à vue fana o ye heure 20 kɔnɔna ye n'o ye 20 heures ye n'i y'o ta ni i ye enquête kɛ ka ban o kɔnɔna la a wajibi de ka enquête kɛ ka ban o kɔnɔ mais n'a ma se ka kɛ ka ban o kɔnɔna la i b'a ɲɛfɔ procureur bɛ juge des enfants u ka avis fana ta o la k'a yɛrɛ parce que denmisɛnninw de don procureur se k'o décider a kelen ma a bɛ juge il faut l'avis d'un juge des enfants ka se k'o délai prolongé de 10 jours de 10 heures ka heure temps fara heure 20 kan ka dafa heure 30 la donc ni juge des enfants n'o y'a ye k'a fɔ a ye fɛn min kɛ nin ye bon ni enquête ma ban an bɛ se ka yamaruya di a b'o wale b'a yɛrɛ ka yamaruya d'o la o baaraw bɛ kɛ mais o mana ban o mana sɔrɔ a bɛ niveau fɛn o fɛn na wajibi don a bɛ taa a dossier présenté juge des enfants na a ka se ka a ka ko ta en compte maintenant de 18 ans jusqu'à tout n'o ye majorité pénale ye n'i ye fɛn o fɛn kɛ o ye i bɛ ka mun fɔ o bɛ na yɔrɔ kɔnɔna la sisan n'o ye tile 2 ye 48 heures anw OPJ an yamaruya an ka 48 heures de délai de garde à vue ta o kɔnɔna la n'an y'o ta ni an baara se ka kɛ ka ban o kɔnɔna la an bɛ taa n'a ye ka taa di procureur ma o de laɲini kɛlen don mais enquête n'a taabolo kama ni baara ma se ka kɛ ka ban an b'a laɲini kɛ procureur fɛ procureur bon an bɛ nin yɔrɔ in na ani hakɛ nin na an ma tila baara la fɔlɔ o tuma est ce que i bɛ se ka an yamaruya ka nin hakɛ fara kan n'o ye ka proroger de 24 heures donc procureur bɛ papier ta a tɛ fɔ da la demande a bɛ papier ta k'a fɔ bon yamaruya b'a bolo donc a bɛ 24 heures fara kan ka baara kɛ donc n'o 24 heures fana farala kan n'o banna sisan ce qui fait les 72 heures baara mana ban a mana dan niveau fɛn kɔnɔ la a wajibi don an ka PV ta ani a tigɛ ma ka taa présenter procureur la a tɔ bɛ taa en compte yen nɔ a bɛ se ka a b'a di juge d'instruction ma o bɛ baara continuer comme a bɛ se ka ale bɛ se ka baara continuer a ka niveau la donc délai garde à vue ninnu o yɔrɔ ninnu ye k'a fɛsɛfɛsɛ en fonction de l'âge élément filanan ye jumɛn ye en fonction de l'infraction parce que Mali kɔnɔ Mali ye an fɛ yan nɔ an ye sariya sɛbɛnw ye infraction n'o ye ɲagili ye ka walejugu kɛli ye ka tila sigiyɔrɔma 3 sigiyɔrɔma fɔlɔ n'o ye contravention ye o ye tɛ fɛn jugubaw ye sigiyɔrɔma filanan n'o ye délit ye o fana bɛ yen nɔ sigiyɔrɔma sabanan o ye crime ye donc crime ni délit olu waleya kɔnɔna la 48 heures bɛ di i ma o la mais depuis un moment an y'a k'a fɔ walejugu kɛ cogo wɛrɛ bɛ ka na jamana kɔnɔ sisan n'o ye terrorisme ye an bɛ o fɛn tuguni assise n'o ye terrorisme n'o ye criminalité transnationale ye olu hukumu kɔnɔna la 48 heures nin tɛ taa o la a bɛ ta mais n'i ye 48 heures kɛ les enquêtes en matière de terrorisme ou en matière de criminalité transnationale on a les 48 heures ka enquête kɛ mais ni 48 heures nin banna procureur bɛ se ka an yamaruya ka 48 heures nin ka proroger sigiyɔrɔma 2 n'a ye 48 heures wɛrɛ di aw ma ni baara kɛ n'a ma bɔ o kɔnɔ la a bɛ se ka ɲɔgɔn wɛrɛ di aw ma tuguni a ka baara ka continuer o kɔnɔ la donc n'a jateminɛ de 2 jours on peut se retrouver à 6 jours en matière de terrorisme et en matière d'enquête contre la criminalité transfrontalière donc o hakɛ ninnu o ye nin ye mun ye délai garde à vue ye a fɛsɛfɛsɛ m'an bolo pour le moment o y'o ye. D'accord, monsieur le commissaire de police. Sisan a fɔra k'a fɔ ko infraction nin catégorie 3 ye min ye condamnation ye ko polisi b'o ɲɛnabɔ dɔ wɛrɛ bɛ yen ni o bɛ wele ko délit ani ka fara crime kan donc nin hakili ninnu kɔnɔna na sisan n'a ma ɲa k'a fɔ ko nin dɔ kɛra i n'a fɔ délit ye mun ye sonyani ko b'o la ka se ŋanamu ma
abus de confiance walma escroquerie nunu na sa na a plaignant tara kata ɲɛfɔli kɛ aw be a tigilamɔgɔ minɛ cogo n'a fɔ ma ko interpellation a minɛ yɔrɔ la yala bɔgɔli b'a la wa walima a be minɛ cogo jumɛn na hakɛ sariya ye jumɛn de fɔ minɛ cogo yɛrɛ yɛrɛ ɲuman na sariya ye mun fɔ minɛ cogo ɲuman na d'abord sariya bɛ insister fɛn dɔ kan fɔlɔ n'o ye manifin i ka intégrité physique k'o lakanani ye a tɛ yamaruya anw ma n'an bɛ mɔgɔ minɛ an ka se ka minɛli kanu ka se ka kɛ sababu ye ka dankari a faso ka hɛrɛ la ka dankari a yɛrɛ ka adamadenya hukumu kɔnɔ la donc la préservation de son intégrité physique o ye wajibi an ma mais n'a bɛ minɛ a bɛ yɛrɛ k'a fɔ bon karisa i bɛ nin ye polisi de don ou bien gendarme de don an mago bɛ la nin enquête hukumu kɔnɔ la o tuma fɛ an bɛ taa n'i ye enquête bɛ taa kɛ ou an bɛ se ka kɔngɔ d'i ma k'a bila i wele dɔn i kana i yɛrɛ ma n'o ye la convocation o bɛ se ka ci ma dɔn k'a fɔ karisa an bɛ k'i mago bɛ la nin ko in na i bɛ na i ka an k'i hakilina sɔrɔ la n'i ma n'o la an bɛ se t'i nɔfɛ n'i sɔnna ka tugu an nɔfɛ ka na komi force fana de don élément min bɛ taa a bɛ se ka mission bɛ se ka d'u ma k'a fɔ k'a conduire ka na n'a ye n'o fɔr'u ɲɛna wajibi d'u ma u k'a fɛɛrɛ kɛ k'a minɛ ka na n'a ye diyagoya la a sɔnna a ma ban donc ça c'est l'usage de la force mais ça c'est l'excès o t'an ka laɲini ye on veut toujours k'a tigilamɔgɔ minɛ k'a sɔrɔ dankama kɛra ka adamadenya na dama kɛra a ka intégrité physique la k'a kɛ nɔgɔya la a kana il répond de ce qu'il on lui reproche et après les dossiers vont suivre son cours gɛlɛma foyi t'a la d'accord o kɔrɔfɔ mais ni maa min ma sɔn o ma sa voilà mais min ni a tigi ma sɔn ma min bɛ bɔ a la sisan yala an b'a ye a ka baarakɛminɛn ye nɛgɛ ye n'o ye mɛnɛti ye ɔ mɛnɛti donni a tigilamɔgɔ bolo la a bɛ jɛn n'a ye wa walima a b'a minɛ fanga na ka mɛnɛti don a tigilamɔgɔ tigɛ la n'a tigilamɔgɔ jɛnna ka na n'a ye a ma se mɛnɛti ko la tuguni o t'a la o mais n'a ma sɔn mɛnɛti ye baarakɛminɛn de ye mun b'an bolo ka se k'an dɛmɛ n'a ye batɔgɔ n'o ye mataraki ye o ye baarakɛminɛn fana ye mun b'an bolo k'an yɛrɛ dɛmɛ n'a ye mun ye gazi yɛrɛ fana ye o fana baarakɛminɛ mun b'an bolo k'an yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ka da i bɛ se mɔgɔ dɔ ma i b'a dɔn vraiment u minɛ man di donc ni o fɛn ninnu bɛ bolo matériel caman bɛ yen nɔ mun bɛ an bɛ se ka mun utiliser mais on appelle ça des matériels organiques de maintien d'ordre u bɛ se ka utiliser ka mɔgɔ a bɛ se ka tɔɔrɔ se mɔgɔninfin ni ma mais a ti i fɛn k'i ni la a tɛ fɛn wɛrɛ fɛn k'i la donc olu bɛ se ka utiliser k'an dɛmɛ k'a tigilamɔgɔ minɛ ka na n'a ye o kɔni tɛ yan fɔ masiba dɔ ka s'a la ka da i ma bere kɛ maa min bugɔ kɔni hali n'a ma bana kɔni a bɛ dig'a la kɔni dɛ a dun o t'an ka laɲini dun ye donc laɲini yɛrɛ ye min ye sisan aw bolo o ye jumɛn ye ni a taara interpellation na a tigilamɔgɔ ka sɔn ka tugu aw kɔ wa ou bien n'an taara interpellation d'abord laɲini ye mun ye quand on envoie la convocation simplement on envoie la convocation ça peut être agent dɔ bɛ taa n'a ye a bɛ se ka ni mɔgɔ min bɛ se ka taa n'a ye mais a idéal kɔni ye agent ka taa d'a ma k'a fɔ bon karisa nin sera so sɛbɛn de an mago bɛ la nin sera so hakɛ nin na ka na nin waleya nin baara kɔnɔ cadre kɔnɔ donc n'a dir'i ma i bɛ na n'i yɛrɛ ye ka na bon n ye nin papier sɔrɔ n nana a jaabi mun bɛ ka fɔ i bɛ ɲininka i wuli kun ye mun ye o bɛ ɲɛfɔ i ɲɛna mais ni i maa min ma sɔn o ma taa bɛ se ka kɛ a nɔfɛ dɔrɔn a bɛ agent tatɔ a bɛ sɛbɛn convention bɛ sɛbɛn ka d'u ma o bɛ taa n'a ye bon a bɛ taa di karisa ma an n'a bɛna ɲɔgɔn fɛ donc u bɛ taa d'a ma karisa an nana nin d'i ma i n'an ka taa ɲɔgɔn fɛ ka taa fɛn na n'a sɔnna a bɛ wuli a bɛ don mobili kɔnɔ an bɛna ɲɔgɔn fɛ mais n'a ma sɔn o ma conduite bɛ k'o la sisan o ye diyagoya de ye donc o ye a bɛna o diyagoya la n'o ye fanga mais ça c'est l'extrême vraiment. ok mais mɛnɛti donni tɛgɛ la sisan yala an b'a ye kuma dɔw mɛnɛti bɛ don dɔw tɛgɛ la k'a da u kɔfɛ dɔw ta bɛ bila u ɲɛ ɔ sariya ye jumɛn fɔ a ɲuman na walasa adamaden ka hakɛ ka lakana sariya ma ɲuman wɛrɛ t'o la koyi a bɛ dépend tigilamɔgɔ ka réaction de la ni mɔgɔ simple don a tɛ ka mugumaw kɛ n'i y'a bolo la ka bolo bila ɲɛ ka minɛti k'a la a bɛ taa ɲɔgɔn nɔfɛ simplement mais ni mɔgɔ don mɔgɔ min baranyalen kosɛbɛ n'i ye mɔgɔ bolo da kɔ ka minɛti k'a la a b'a ka muguma réduit kosɛbɛ a tɛ se ka force sɔrɔ ka fɛn dɔw kɛ donc a bɛ dépend a tigilamɔgɔ bɛ minɛ condition min na a bɛ minɛ circonstance min na o bɛ dépend o la et c'est les agents même qui apprécient cela sur le terrain. donc monsieur le commissaire de police o kɔfɛ sisan an b'a fɛ ka dɔn sufɛ minɛni yala sariya ye mun de fɔ a la est ce que dan bɛ a la mɔgɔ minɛli sufɛ dan bɛ heure la wa walima waati o waati ka di polisi ye ni ko dɔ kɛra min ye sariya sɔsɔ baara ye polisi bɛ se k'a tigilamɔgɔ minɛ sariya ye mun de fɔ a la sufɛla minɛli. bon o yɔrɔ fana na an bɛ yɔrɔ dɔ fɛsɛfɛsɛ o la fana a bɛ fɔ min ma n'o ye enquête préliminaire ye n'o kɛ k'a fɔ fɛn dɔ kɛra a bɛ ka ɲɛɲini k'a dɔn mun de kɛra baaraw bɛ kɛ o kɔnɔ n'an b'o enquête kɔnɔ la o condition ani enquête en matière de flagrance o tɛ kelen ye n'i y'a sɔrɔ flagrance don n'o ye a taara bɛn ko dɔ bɛ ka kɛ sisan ou bien a wulila nin ko bɛ ka kɛ nin yɔrɔ masina sisan o mana kɛ heure o heure ye an bɛ se ka taa o la. e ko misali dɔ d'a ma ta o ye misali dɔ ye par exemple
n'a fɔra sisan k'a fɔ un voisin dɔ ka wele kɛ k'a fɔ bon voisin ka so kɔnɔ a bɛ ka muso bugɔ a muso n'a mana a bɛna muso faga n'o sugu kɛra a mana kɛ heure o heure ye n'a nana an bɛ se ka da gosi a ka voisin a ka muso a ka da yɛlɛ n'a ma sɔn o ma an bɛ se ka kogo ta ka da kari ka don ka da kan an bɛ ka a ka hakɛ mun violer o ye n'o ye ka le droit à l'inviolabilité de son domicile n'o y'o ye mais an bɛ ka a ka hakɛ min violer o de o ka dɔgɔn an bɛ taa ka taa mɔgɔ min ni sauver ma donc en fonction du danger qu'on a en face an b'a apprécier n'o de ye n'a ma da yɛlɛ an bɛ se ka don ka da kari ka don ka muso bɔ a bolo cogo min a ka se ka tɔɔrɔ sa a ni ma donc o wala ninnu bɛ se ka kɛ ou encore an bɛ ka patrouille la an taara bɛn mɔgɔ dɔ ma a bɛ ka mɔgɔ a bɛ ka violer ou bien a bɛ ka waleya jugu dɔ k'a la ça c'est les flagrances a ko i bɛnna kɛtɔ la ma donc mana kɛ heure o heure ye an tɛna fɔ a ko 2 heures la ko nin an tɛ se ka fɛn na o kuma t'a la dɛ a mana kɛ 2 heures ou 14 heures heure fɛn fɛn an bɛ se ka intervenir o kɔnɔna la ça c'est en matière de flagrance sera ma restriction foyi k'o la o kɔnɔna la i mana ba ma waati o waati en tant que agent en tant que détenteur de force publique tu es obligé d'intervenir n'i m'a kɛ o fana i bɛ se ka ɲagɛ o fana kɔnɔna la mais mun ye enquête préliminaire kɔnɔna ye o ye enquête ye fɛn mun kɛra a tɛmɛna ka ban mais a bɛ ka ɲɛɲini k'a dɔn mun de kɛra jɔn de y'a kɛ a kɛra sababu jumɛn la a kɛra circonstance jumɛn la donc urgence t'o la k'a fɔ ni nin ma kɛ sisan nin waati na a tɛ bɛn donc o la sariya bɛ heure dɔ d'a ma la an man ka tɛmɛ olu kɔnɔna na baara cadre kɔnɔ n'o ye 21 heures ye ni 21 heures tɛmɛna a tɛ daga an ka taa maa si ka so k'a fɔ an bɛ enquête cadre kɔnɔ fo n'a diyara tigilamɔgɔ ye mais a tɛ bɛn sariya la mais ni élément wɛrɛ bɛ mun bɛ se ka motiver k'a fɔ ni nin ma kɛ a tɛ bɛn parce que an mago b'a la k'a fɔ indice dɔ bɛ yen nɔ n'an ma to o tɛ sɔrɔ o la an bɛ procureur wele k'a fɔ procureur bon nin situation bɛ yen nɔ tan tɔ ale bɛ se ka an yamaruya malgré que heure tɛmɛna an ka taa nin waleya kɛ donc o fana sariya o bɛ kɛ i b'a fɔ sariya de an yamaruya k'o kɛ sisan mais n'o yɔrɔ cadre ninnu tɛ an tɛ yamaruya k'a kɛ cogo si la. d'accord commissaire o yɔrɔ la sisan sufɛ minɛ ninnu na misali la patrouille kɔnɔna na a ka patrouille kɛtɔ la ani dɔ bɛnna a ko k'a k'a tigi a k'a jɔ a ma sɔn a bolila ka taa don mɔgɔ fɛ mais est ce que o yɔrɔ nin na sisan aw kan ka boli ka don a tigi ka so a donna min ka so ka minɛli kɛ wa. a kan ka kɛ ka da a bolila ka don min ye sisan an bɔra ka da don yɔrɔ min na sisan i b'a fɔ en matière de flagrance an b'o cadre kɔnɔ o la sisan de an y'a tigilamɔgɔ ye an b'a fɛ ka min fɔ papier ma sɔrɔ a tigilamɔgɔ bolo a b'a dɔn ko papier t'a kun a bɛ se ka kɛ malifaran tɛ mais papier t'a bolo i n'a fɔ a kan ka papier min yira min ye carte d'identité o n'a ɲɔgɔn na n'o t'a bolo a bolilen sisan yala a kan ka nɔ minɛ waati bɛɛ maa mun bɛ yen ni carte d'identité t'a bolo ni polisiw ye minɛ n'a bɛ fɔ o ma ko rafle ya n'i minɛna i bɛ se ka 200 reçu dɔrɔn sa défaut de la présentation de la carte d'identité o reçu b'o reçu ta i bɛ taa so tɔɔrɔ foyi t'i la 200 ça c'est en matière de contravention mais ni e ma sɔn o ma e yɛrɛ dugukila fɛ yɔrɔ dɔ la e ma sɔn ka jɔ e bolila e de b'a dɔn i boli kun ye mun ye e b'a dɔn ka carte d'identité kun mais i bɛ ka boli mun ye n'o i lajɔ fɔlɔ o tɛ se k'o dɔn dɛ donc n'i bolila dɔ tu es suspect et là ça change la nature de la chose n'i bolila ka taa don so kɔnɔ n'an y'i to yen a bɛ se ka kɛ e ye mɔgɔ fagala de ye o a bɛ se ka kɛ kolokolonkɛla de ye o donc n'i taara don so kɔnɔ sokɔnɔmɔgɔ ninnu n'i ka olu wajibilen don k'i labɔ ka i di polisiw ma ou bien k'a di fanga tigilamɔgɔw ma sɛgɛsɛgɛli min kan ka kɛ o k'o baara kɛ a tɛ bɛn cogo si la u ka mɔgɔ so to ka don u ka so o heure na e k'u t'a labɔ n'i y'a bolitɔ ye fɛn dɔ de don donc n'i y'a jateminɛ patrouille hukumu kɔnɔna la n'i minɛn'o la ni fɛn wɛrɛ tɛ yen fɔ carte d'identité n'i ma ko wɛrɛ kɛ ça c'est o ye contravention de o tɛ fɛn gɛlɛnma foyi ye a dɔw la i bɛ ladon i bɛ bila i bɛ taa so ka so ko t'o la foyi t'o la mais n'i ma sɔn o ma e bolila de sa n'an ye to yen ko parce que ko i bolila e bɛ se ka kɛ kolokolonkɛla de ye o n'i tora an ye a mɔgɔ to mun ka bolo mun ka tiɲɛni de kɛ donc surtout tiɲɛnikɛla a tɛ fɔ k'i jɔ ko ka jɔ o n'a y'a jateminɛ bi na Bamakɔ an b'a ye mɔgɔ bɛ yala moto la 2 3 i b'u lajɔ kuma i b'a sɔrɔ o ka pièce b'u ka fɛn bɛɛ b'u kun mais bingannikɛlaw de don an b'o caman ye o ka caman ye bingannikɛlaw don i b'a sɔrɔ marifa bɛ dɔw kun yɛrɛ fana maa min bɛ n'a ye marifa bɔ ka bila kun a bɛ ka bɔ ta ka taa kolon kɛ ne polisiw o jɔ o bɛ jɔ de a b'a dɔn fɛn b'a bolo a b'a dɔn taa ci min na o. Ouais, commissaire o walawalalen o diyara n ye kosɛbɛ mais comme jamukan sera kuncɛyɔrɔ la an b'a fɛ i ka bilasiralikan laban dɔ di mɔgɔw ma baara in kɔnɔ i b'a la a mɛnna minnu b'a la minnu ye anw jogo ye ni o man ɲi an kan ka taabolo jumɛn don la yɛlɛma jumɛn don la an mago bɛ o bilasiralikan na. ok n bɛ bɛɛ lajɛlen fo o la d'abord n b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna polisiw o juge o gendarme o an tɛ jamanadenw jugu ye jamana ye baara dɔ de kalifa an na
no o bɛ se ka kɛ ka tɔɔrɔ se mɔgɔninfin ka ni kuma mais ka yira k'a fɔ an bilakun de fana o tɔɔrɔ ye o t'an ka hakilina ye ka da kan yan'an ka tɛ kɛ tentigi ye an bɔra so de kɔnɔ an bɛna tenni don ni tenni baara ni ala ye mɔgɔ min si jɔ ka makɔnɔ ni a banna fana n'o ye retraite ye an bɛ tila ka segin o so kelen de kɔnɔ tun an frɛrɛw ni an faw n'an dɔgɔw cɛma ba hali baara yɛrɛ kɔnɔna na fana i bɛ bɔ so kana baarakɛyɔrɔ la i bɛ tenni min don ni sabara i bɛ tenni don i bɛ baara kɛ mais ni baara banna i bɛ tila ka segin ta so kɔnɔ tuguni donc ka yira k'a fɔ anw tɛ dɔwɛrɛ ye an ye maliyɛnw de ye an ye fasodenw de ye an y'aw balimaw de ye an y'aw dɔ ye wa ni aw tɛ an tɛ se ka baara in an tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a la fana a k'a bila kun na an bila kun tɛ dɔrɔn ka mɔgɔninfin tɔɔrɔ sariya ye jamana ye baara dɔw kalifa an na an b'o de kɛ n'o fana ma kɛ fana a tɛ bɛn donc n b'a o laɲini kɛ mɔgɔw fɛ tubabu ko ten ko la loi est dure mais c'est la loi jamana fɛn a ka kunna dɛ sariya a l'appliquer a ka kunna mais n'a ɲɛsin maa min bɛ e kana k'a fɔ tɔɔrɔ bɛ ka se e ma e kɔnɔ jɛmi i ye mun kɛ a yira k'a fɔ n ye mun de kɛ ni nin bɛ ka kɛ na ni i ye kokolon de kɛ ni sariya bɛ ka appliquer kan n'i y'o dɔn k'a fɔ kojugu don siɲɛ wɛrɛ i tɛ se k'o ɲɔgɔn wɛrɛ kan ni i m'o kɛ est-ce que tɔɔrɔ bɛ se mɔgɔ ma wa donc n b'a ɲini jamanadenw fɛ bɛɛ k'o faamuya ka an dɛmɛ baara la k'a yira k'a fɔ une fois de plus an tɛ maa si jugu ye an tɛ maa si ka tɔɔrɔ ɲini na an bɛ yan ka mɔgɔninfinw dɛmɛ k'u ka hakɛw ɲini ka mɔgɔninfinw dɛmɛ k'u hakɛw dafa ka se ka stabilité don société kɔnɔ cogo min na mɔgɔw si kana se ka don maa si ka hakɛ kɔnɔ ni ɲagilima ko la fana o to an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ une fois de plus ni weleli la quoi. Voilà, donc maintenant sisan o kɔrɔ ye garde à vue an bɛ ale hokumu kɔnɔna na toujours polisi dan ye sɛgɛsɛgɛli ye n'a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a b'a di jɔn ma sɛgɛsɛgɛli baden a bɛ kuncɛ jɔn ka niveau la an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ni sɛgɛsɛgɛli banna n'o ye enquête ye an bɛ procédure ta a bɛ taa di procureur ma n'a dira procureur ma an fana ka baara bɛ ba yen nɔ procureur bɛ baara daminɛ mais o t'a yira k'a fɔ baara min bɛ kɛ anw ka niveau la ko procureur t'a kalama dɛ ka d'a kan depuis au départ ni procureur b'a kalama n'a y'a suit a b'a to fana a k'a dɔn depuis a daminɛ fo ka taa se a seli a ma ko mun kɛra ka se nin ma donc o bɛ baara tɔ nɔgɔya a bolo mais n'an ko k'a fɔ bon a ma s'i ma fɔlɔ i ɲin t'a la e k'i ta bɔ la bon n'an ye a baara kɛ ta d'a ma an bɛ taa fɛn dɔ d'ale ma fɛn minnu n'a t'a dɔn donc a bɛ se ka gɛlɛya ka an ka baaraw fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔɔni donc procureur de bɛ baara depuis enquête bɛ daminɛ ale b'a diriger fo ka taa se PV bɛ s'a ma yɔrɔ min na ni PV sera ma une fois an ka baara bɛ ba yen nɔ ale bɛ a ta yen nɔ. an y'o kuma fɔ nin jɛmukan a sigilen bɛ jamanaden bɛɛ de kama aw ka se ka aw dɔnyɔrɔ a n'aw bɔda dɔ sariya kɔnɔna na sariya ye minnu fɔ bɛɛ ka hakɛ o ka se ka lakana o la commissaire bɔra k'a fɔ o kɔrɔ ni enquête banna pewu dossier a bɛ ta ka taa di procureur ma n'o ye procureur de la république ye ale de bɛ sɔrɔ ka baara tɔ kɛ o kɔrɔ jɛmukan wɛrɛ ani procureur an bɛna nin yɔrɔ kelen na ka se ka n'a fɔ procureur ka baara ye jumɛn ye laɲini jumɛn b'a fɛ fanga jumɛn kalifalen bɛ procureur la fo ka taa bila kasoladenw yɛrɛ ma kasoladenw o tɛ polisiw ta ye lakana de kun don bisigi a kun b'o de kan ni an b'o wele ko but objectif de la garde à vue au Mali responsabilité de l'OPJ walasa k'o jɛmukan ka se k'o kɛ faamuya ka sɔrɔ la an ka maa welelen tun bɛ an bolo kɔrɔ ni o ye commissaire divisionnaire de police Ibrahima Soma Keita ni ale ye 3e arrondissement commissaire ale tun bɛ an bolo kɔrɔ ni ala sɔnna siɲɛ wɛrɛ procureur an n'o bɛ segin ka na ni studio kɔnɔ an mun kɔn sɔgɔlen bɛ Serifula Jabaraniso la nin waati ka aw kunnafoni sariya kan o la sariya bulon a bɛ aw de kama aw ka walawalali o bɛ sɔrɔ a la ni ala sɔnna ala ka waati wɛrɛ yira n na.